cɛ jugu ye, mɔgɔ tɔɲɔna. I ye n tɔɔrɔ k'an yira diɲɛ na. N ka fisa ni mɔgɔ min ye, mɔgɔ min ka fisa ni ne ye, bɛɛ b'i da don ne kun kan ko kuma la ka dɔ fɔ a la. O hɛrɛya, o tuma furu fɔlɔlen e ta in de la. Ni e de ye furu ya, n tɔɔrɔla sa. Ni ko in b'i ma cogo o cogo, an k'a kɛ ten. U ye kuma min fɔ muso ma, walayi tiɲɛ don. N'i ye ɲuman kɛ, a b'o kɛ bɔrɔ faralen de kɔnɔ, mais n'i ye juguman kɛ, o bɛ mara i b'a fɔ ko kilisi de. E ɲinɛna ne bɛ t'e ta aw ka so don min na, han, e tun bɛ cogo di? Ani bilama kelen don, i miiril'o la? He he, a barika Ala ye dɛ. Kabako tɛ nin. E taara ne nɔfɛ don min na, e taara sɔrɔ senko de bɛ ne la, tari boloko de bɛ ne na. Ne kun y'a sɔrɔ ko bɛ ne la, o fɛɛrɛbɔ bɛ ne la, e tun bɛ ne ta. An ka mɔgɔw ma ne d'i ma ko siyɔrɔ tanya b'u la dɛ. O ma ne d'i ma fɛnɛ ko baloko dɛsɛ don. O ma ni ma ne d'i ma fɛnɛ k'a fɔ ko u dɛsɛlen don ne ka dépense kɔrɔ. Ne ma d'i ma o kama, ne dir'i ma jigiya de kama. Walayi, ne y'a f'i ye ko ne ma nimisa e furu la, n ye nkalon tigɛ. E k'e lajɛ, ni ne y'a dɔn e bɛ tan tɔ, ne bɛ n ka nafolo kasara e la, han, ka taa mɔgɔ jugu ta ka na n'o ye n ka du kɔnɔ, ka na nin tɔɔrɔ fo n ka so kɔnɔ. Walahi bilayi, ee Ala, e tɛ fosi ye ni muso jugu tɛ. E ɲɛna ne bɛ e ka sigi de la. Walahi, ne bɛ n den de ka sigi la. Sinon n'a dan ne ma ni ɲa furu banna pepepewu, o de tun b'a fɔ ko muso ye fali ye. Walahi, ko den ye garan. Ni garan donna mɔgɔ la, a b'i bali yɔrɔ caman taga la. Sinon walahi, e tun bɛ ko i ɲɛ la, fɛn bɛɛ tun b'i ɲɛ minɛ k'a fiyɛ ko ye nu ye. Hali k'a dan ne bɛ k'e suturali min kɛ, e kana k'a fɔ k'e bɛ fɛn fɔ ne ma. Hali ne ye ko k'e la, walahi, e kana k'i da de don bɔrɔ kɔnɔ ka kuma du in kɔnɔ. O de y'aw bɛɛ kumakan ye. N sigikun ye n den ye. E bɛna yan don min na, e ni den de sera yan. N'a fɔra ko muso de bɛ barika di a den ma, e kɔni den o kan k'i jigi bɔ e ka barika kan. Ka d'a kan, muso bɛ bonya ni karama min d'a cɛ kan, o barika de bɛ don a den na. Mais don o don ne bɛ lɛfɛ kɔnɔ e bolo, e ko e den ka barika wa. Bi ta kɔfɛ, ne kana dɔgɔya fɛ, i tulo b'a la. Bɔ dɛ, bɔ de dagali la wa, i se ye bɔli de fɛnɛ. Walahi, e ye mɔgɔlankolon de ye. O Kadi, sunɔgɔ waati sera dɛ. E dun ma t'i da? Sunɔgɔ tɛ ne la. O tuma, mun de bɛ la? Foyi tɛ ne la. Papa, ne bɛ na i ɲininka, furu ye jumɛn de ye? Furu bɛ kɛ cɛ ni muso de ni ɲɔgɔn cɛ. N'a furula ɲɔgɔn ma dɔrɔn, a bɛ sɔrɔ k'a ka denbaya sigi. O kɔnɔna la, ni Ala ye den nɔgɔya aw ye, a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka den ninnu lamɔ ka ɲɛ, k'u don kalan na, k'u balo ani k'u fɛɛrɛ bɔ. N'o kɛra, o bɛ kɛ siniɲɛsigi ye a ka furu ma. Ka d'a kan, du kɔnɔ, mara bɛ cɛ de bolo. Cɛ jɔyɔrɔ ye mun ye furu kɔnɔ? Cɛ jɔyɔrɔ de ye ka denbaya musaka ɲini ka na n'a ye fɔlɔ, k'i jɔ i ka denbaya ani gɛlɛya bɛɛ cɛ. Ni kojugu fɛn o b'u sɔrɔ, kana sɔn o ka kɛ. K'i jija ka denmisɛnninw ka mara k'o kɔlɔsi kosɛbɛ, ani i muso. Ka d'a kan, du mara, o bɛ cɛ de bolo. I bɛ décision fɛn o fɛn ta i ka du kɔnɔ, i k'i muso lamɛn, k'a essayer k'i muso faamu. I b'i ɲɛ tɛmɛ a ka ko caman kan walasa aw bɛ bɛn sigi la. N'o kɛra, a ka furu bɛ yiriwa. Papa, mun na don o don e ni mama bɛ kɛlɛ la? Sunɔgɔ bɛ ne la, ne bɛna taa n da.